Oh, Joe, ni ne ka tungarange o ma fɛn sɔrɔ i b'a dɔn e ɲɛ b'a la Tiyan Jawara ale bɛ fo Pointe Noire kosɛbɛ Tiyan Jawara bɛ fo Pointe Noire ni waati na ale kun tɛ ka sɔrɔ Facebook kan a sɛbɛkɔrɔ dimina a ye weleli kɛ ko volume sisan kɔni ne ma fili an ye labɛnw sabati ko ɲɛnabɔra i k'a dɔn an b'a fɔ alhamdulilayi an bɛ foli tɔnni lase an kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma lamɛn jɛrɛjɛkulu k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka f'u ye hali bi u k'u bisimila i k'a dɔn k'u ka danaya ta ka sinsin u ka radio mandi kan n'a bɛ radio Nura FM n'a b'o kɔfɔ Boubacar Traoré Bete siga t'a la ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na kɔrɔfɔ in kɔni a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan an b'a yira lamɛnnikɛla jɛkulu la mun ye bɔlɔlɔ sira ye o de kun ɲaaminen don dɔɔnin nka nin waati in na mun ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sɔɔni mun ye kunnafoni bara kɔni an bɛna a dayɛlɛ kunnafoni caman o de b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to hali bi radio Nura FM na 94 tomi munuburu 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ jalakɔrɔjikaw fɛ yen mun ye Mohamed Kulubali fo ka taa fara mun ye Burama Tarawele kan o bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sira fɛ aw bɛ se ka an sɔrɔ lafiya o kɔnɔ la cogo min na u bɛ k'o baara o sigi sen kan alhamdulilayi mun ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen a sigira sen kan nin waati na an b'a yira lamɛnnikɛla jɛkulu la ko n'i bɛ fɛ ka aw nasɔrɔ sa mun ye nɛgɛjuru sira la o de ye 76 33 43 03 an bɛ segin a kan 76 33 43 03 mun ye an ka tunkaragew ye an bɛ foli ta n'u k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ k'u ni ce Nura FM kanu na k'u ni ce Nura FM o dɛmɛli la ɲɛma ayiwa an tɛ sirajan taama an ta daminɛ jɔnkali Lipton dɔ min fɔlɔ n'u bɛ fɛn mana a bɛ fɔ cogo di te mana fɔlɔ Lipton dɔ min fɔlɔ kosɛbɛ ni ma fili sisan baaraw ɲɛna komi i k'a dɔn waati y'an t'an tɛgɛ ma dɔɔnin i k'a dɔn ala ni don bɛ tɛ gɛlɛn ni sɔrɔ a ka woda la o ye tiɲɛ ye min ye i k'a dɔn bi limanaw ka faamuyali sɔrɔ kow la i k'a dɔn min ye hali bi ni ala sɔnna ma kow bɛ ka ɲɛnabɔ Dawuda Bacili i k'a dɔn Paris an b'a fo ka Bacili hali bi Tiyan Jawara Pointe Noire ka Jawara yɛrɛ la a y'an kanu kosɛbɛ i k'a dɔn an b'a fo ka waleɲuman dɔn ma fili sisan kɔni i k'a dɔn an ka maaw olu kɔni ye anw sɔrɔ kumana sa min ye kunnafoniw ye an bɛna tɛmɛ n'u ye Boubacar Traoré Bete e ni ne anw de bi yan ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ n'i y'a ye nin waati an guruna nin cogo in na o kumana sa kunnafoni an b'a ta tele la kunnafoni kunfɔlɔ min ni b'a ta n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Zeniti Bale Nura FM don Zeniti Bale i k'a dɔn Usumane Kulubali ale de kuma bɛɛ Usumane y'a jira k'a fɔ min ye anw ka premier ministre n'o bɛ sɔgɛli k'o kala Mayiga n'a b'ale ko fɔ a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na sirajan taama a y'o dabɔ ka se malidenw ma ka se ka ɲɛfɔli k'u ye ɲɛfɔli min bɛ se k'a to i k'a dɔn maliyɛnw bɛ se k'a faamuya transition yɛrɛ bɛ cogo min ka dugawu k'u ye i k'a dɔn k'u lamɛn fɔlɔ i k'a dɔn u dɛmɛ ni ka sɔrɔ ka u bilasira sɔgɛli k'o kala Mayiga k'a daminɛ i k'a dɔn Buguni ka taa Sikaso ka t'i fo Kucala sɔgɛli nin bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na Zerike b'a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye i k'a dɔn a ka plan d'action gouvernemental n'o bɛ PAG n'a b'o kofɔ waati min na sɔgɛli y'o bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'a tɛmɛna ni nisɔndiya ye Dr Sɔgɛli k'o kala Mayiga k'a y'a ka bɔ ko fɔlɔ Bamakɔ da fɛ k'a y'o kɛ ka ɲɛsin jamana i k'a dɔn fan dɔw ma o de siratigɛ la sɔgɛli ye i k'a dɔn anw ka région damadama bɛ yen i k'a dɔn a y'olu sirajan taama kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɛli taara bɔ Buguni Sikaso Kucala i k'a dɔn anw ka premier ministre jama de bɔra ni ka kunbɛn ka kɛ ka yɔrɔ fa i b'a fɔ ko i k'a dɔn dakɔnɔ ɲi ka k'o siratigɛ la sɔgɛli ka nin ko in na dɔwɛrɛ tɛ ka taa ka maaw lamɛnni yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka i k'a dɔn solonadonni min bɛ yen k'o ta ka ɲɛsin maaw ma o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bilasirali ɲuman i k'a dɔn ani hakilijagabɔ ɲuman i k'a dɔn k'o ta k'a lase i k'a dɔn population ma sɔgɛli nin bɛɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi malikura min n'an b'a kuma na sanga ani waati n'a kɛ bɛ anw bolo dalagɛsɛ ye fo ka waleya o de siratigɛla baara in daminɛna kabiri i k'a dɔn juma don kalo tile 6 k'a kunjɛ kunu kari don kalo tile 8 Fasirikɛba a ko MPR i k'a dɔn o président a ko M5 RFP i k'a dɔn o fana ka i k'a dɔn comité stratégique ba in ɲɛmaaba i k'a dɔn Sɔgɛli k'o kala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko Ala bi disi gosini nin bɛɛ lajɛlen a ko de siratigɛla foliw ni tanunuw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sɔgɛli n'a ka délégation i k'a dɔn u ye maa dɔw bisimila yalisa u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ hakilijagabɔ u bɛ se k'olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu disiba minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'u da bɛ kalakari ni i k'a dɔn sigi ka fɔ u bɛ se ka kɛ u ɲɛna n'u bɛ se k'a lase a se yɔrɔ ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw u y'olu bisimila sabu an bɛ samiya la Sɔgɛli ye taali min fana kɛ a bɛ tali kɛ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fana i k'a dɔn olu taabolo bɛ cogo min Sɔgɛli ye i k'a dɔn o bɛɛ dabɔ Fasirikɛba y'a jira waati min na i k'a dɔn Sɔgɛli ye lamɛnniw kɛ i k'a dɔn min ye jamana ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi n'o bɛ i k'a dɔn Dugukili Asimi Nɛgɛ Aya n'o b'o ko fɔ Asimi i k'a dɔn o ka cikan
a y'o lase Choguel tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko ale bɛ u bɛ min ɲini dɔwɛrɛ tɛ o ye jamana kɔnɔdenw ka danaya ye a bɛ Awekado wele bila bɛɛ lajɛlen ma hakilina ni miirina min bɛ n'a bɛ faranjɔrɔ fanga in kofɔ n'o bɛ transition kofɔ u bɛ fɛ ka baara minnu boloda yalasa min ye jamana ye gɛlɛya minnu bɛ yen anw bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ ko a b'a lajɛ an bɛɛ k'an jija min ye Awekado a taara minnu fɛ k'a b'a ɲini u fɛ u k'u jija Awekado ni ka don o da fɛ Mali kura in k'a ci bɔgɔbɔgɔ k'a kɛ kura ye o min bɛ yen ni fasodenw b'a nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ Choguel ko k'o de ɲinitɔ filɛ nin o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga nin ye waati ye min a y'a jira u la k'a fɔ ale nana ale ye ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye jamana ɲɛma n'o bɛ Awekado colonel Assimi Goïta Dugwili Assimi Onzo Nɛgɛaya i ka dɔn k'a fɔ ko ale y'o ka ciden ye ale n'a ka gouvernement bɛɛ sabu o y'a ɲini olu fɛ olu k'u jija olu kana kɛ Awekado bureau kɔnɔ gouvernement ye ka n'i sigi bureau kɔnɔ cultivation b'a la fiɲɛ sumalen b'i fiyɛ cogo min ka di ye k'u k'u jija k'u kana kɛ o ye k'u ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ ka kɛ gouvernement d'action ye min b'a waleya min bɛ taa kɛnɛ kan a ka kɛ ɲɛna ɲɛngoyi a k'o min fɔra olu b'o wuli ka jɔ n'o cɛsiriw de la a ko n'i ye jateminɛ kɛ Choguel yɛrɛ ye maa politique maa ye a dili sɛbɛkɔrɔ donnen don wa a bɛ fɛn caman kalama PAG Awekado n'o ye plan d'action gouvernemental o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o nisɔndiya n'o barika min bɛ Awekado Choguel golo kɔrɔ jɔnko Ala a bɛ fɛ k'o de ta k'o lajɛ ka t'o ɲɛfɔ min ye Awekado jamanadenw ye minnu bɛ fo togodaw la malidenw gudaw la région na maliyɛnden bɛ fan o fan a bɛ fɛ ka t'o de ɲɛf'u ye Malikura an m'o de fɔ wa Malikura an t'o de nɔfɛ wa ni Ala sɔnna a ma Malikura ni an jɛra ka da ɲɔgɔn na ni Ala ka jɛ ye a bɛ ɲɛ ka Choguel Kokala Mayiga a ye hakilina min fɔ o de ye sigikafɔ min bɛ yen n'a bɛ Assise nationale de la refondation n'a b'o ko fɔ Malikura Awekado a bɛ sigikafɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min o sigikafɔba Choguel y'a fɔ Awekado ko an b'an cɛsiri yalasa o bɛ se ka waleya a ko min ye Awekado nin ko in ti dɔwɛrɛ ye k'a lajɛ hali bi an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya o ka se ka sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ Masirikɛba ko a ko de siratigɛ la min ye Awekado Choguel y'a jira k'a fɔ k'u mago bɛ Awekado bɛɛ lajɛlen ka dugawu la dugawu ka kɛ baara in bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman Choguel ko min ye Awekado ka dugawu kɛ tuguni sɛnɛkɛfɛn minnu bɛ yen n'olu danna jɔnko Ala o sɛnɛkɛfɛnw Ala bɛ se ka Awekado ɲama cogo min olu bɛ se ka ɲɛ cogo min sɛnɛkɛfɛnw i y'a dan cogo min hakilina min b'i la ani miirina min b'i la Ala ka o hakilina Ala ko sabati aw maa si tɛ i ka nafolo ta k'a bila dugu jukɔrɔ ko hakilina ɲuman k'o tɛ sɔrɔ i la Masirikɛba a ko o tuma na sa min ye Choguel a y'a jira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma k'a ɲini maliyɛnw fɛ u ka transition dɛmɛ ka transition fana a bɛ kungilenna ɲuman kɛ min bɛ se ka to maliyɛnw Awekado olu fana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min Usumani Kulubali nin y'a ka fasiri ye Zeniti Bale n dɔgɔ u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye mun ye Zeniti Bale maaw ye an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a sɔri ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye a bɛɛ na ta ɲɛma n'i ye ɲinɛ ye jakuma golo kan saya ye mɔnɛ ye an bɛ don mun ye l'IRD o kɔnɔna la IRD na an donna ye i bɛ n'a fɔ k'u ka mun ye délégation u ka bureau national o délégation belebele o tun bɛ taama dɔ la Moti mun ye a kɛlen bɛ bɔ sen kan bɔ kun kan ye Fatirikɛba mun ye Laya Jara ye ale de kumalen don soit de Bamako o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko IRD ko abada k'u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ko Bubu Sise ko Sumala Sise Ala ka hinɛ Simi champion na ko ne Bubu Sise ko ni ale taara dɔrɔn k'a bɛ n'a fɔ ko Sumala k'u ye janfa kɛ ka ɲɛsin Sumala ma k'u ye wari de jɔn a bɛ komi u ye Sumala fa tugun ni Bubu taara subahanallahi k'u ye Sumala u ye Sumala ka hakilinaw ni ka a janfa wari kama kosɛbɛ mun ye Laya Jara ale de kumalen don a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Ala ka hinɛ Simi champion na parti ba kelen mun b'u bolo n'u ye IRD mun ye a kɛlen bɛ bɔ sen kan bɔ kun kan bi o kibaruyaw kɔni dira ka yira k'a fɔ k'u ka délégation belebele o kun bɛ mun ye Motikaw fɛ yen f'a sigi dɔ n'an k'a ma ko sigi seginna conférence régionale o conférence régionale senfɛ a yira k'a fɔ ko mun ye donbolo belebele o fana na ta ka di Bubu Sise o ma mun ye conseil communal de la commune urbaine de Moti olu tun bɛna donbolo belebele ni ko o ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ma Fatirikɛba ko a kɛra bɔn sen ka bɔn kun kan ye koyi mun ye Laya Jara ye ale y'a yira kabi waati mun na mun ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale donna IRD o kɔnɔna la IRD ka section mun bɛ Jɛnɛkaw fɛ yen Bubu donna o kɔnɔna la ɲɛma o siratigɛ la sa kabini waati mun na Bubu kɔni a donna mun ye IRD o
o kɔnɔna la a kɛra sababu ye ni kana ni bɛnbaliya caman IRD o kɔnɔna la o sababu kɛ mun ye IRD tɔnden dɔw y'a yira k'a fɔ ko bubu donkun tɛ dɔwɛrɛ ye parti IRD kɔnɔna la ko mun ye fanga ɲini mun n'o kan ka kɛ san 2000 ani san 22 n'o bɛ masakɛ kalata ko fɔ ko bubu donkun ye IRD la o dɔrɔn de ye Fatigaba ka fɔ la a ko n dun kɛlen bɛ sababu ye bi ni ka IRD ni ka a fara fila ye dɛ Fatigaba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ hali a ma mɛn hali an bɛ se k'a fɔ ko sisan n'i ye IRD dun jateminɛ parti mun don an bɛ se k'a fɔ ko mun ye deuxième force politique o de don ko n'i ye parti ta 100 mun ye IRD la Mali ale de bɛ jɔ jɔyɔrɔ filanan o ye ko gan kabi an bɛ don min na ko bi kabi mun ye honorable Sumala Sise ale kɔni fatura parti in ko a bɛ lobo laban o la Fatigaba ka fɔ la hali bi mun ye Laya Jara ye a ko siga fonta la ko mun ye bɛnbaliya dugu a jɛlen don IRD o kɔnɔna la a ko IRD dun filɛ nin n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko parti belebele o de don koyi u dili donnen don kosɛbɛ an ka jamana in a kɔnɔna la conseil caman de b'u bolo députéw wa parti don an kun bɛ se k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ honorable Sumala Sise ale tun bɛ balo la maliden bɛɛ lajɛlen tun bɛ se k'i disi gosi n'a ma ɲɛ ko masakɛ kalata o bɛ nalen ko maa mun tun bɛ kɛ président ye ko Simi champion o don ko gan parti in bɛ taabolo min na bi ne wulikajɔ o ma kɛ joona mun ye conseiller mun b'u bolo député mun b'u bolo a ka ja fo ka taa fara mun ye u ka militant caman kan ko nin y'a bɛɛ lajɛlen ko dajitɔ ye wa nin y'a bɛɛ lajɛlen kɛlen c'est tout c'est fini fatiri don sɔgɔmada in na an kɔni y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako o kɔnɔna la Laya Jara Laya ale kalimukalatigi i bonya a ba la nɔgɔ baasi an bɛ Laya fo ka waleɲuman dɔn i ye da don babu min na ani ye da maga min na siga t'a la min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ dugawu de kɛ Sumala Sise i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min n'i ye ɲinan sigilen Jakuma Golo kan saya de ye mɔnɛ ye nɔgɔ siratigɛ la politikimaaw bɛ fo k'u waleɲuman dɔn nka min ye Ibrahima Sanogo a y'a jira k'a fɔ gouvernement k'an k'u hakili jigin engrais ko engrais ko gɛlɛya min bɛ yan feerelati tɛ ɲina engrais ko k'an ka gouvernement k'an k'u hakili jigin o la a b'a to o dun ye kibaruya ɲuman ye sabu anw sɛnɛkɛlaw anw bɛ min nɔfɛ o de awɔ i ka dɔn gouvernement bɛ se ka an dɛmɛ cogo min n'o tɛ an caman y'a bila dugu kɔrɔ koyi a siga t'a la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a dɔgɔ an ye sɛnɛkɛlaw de ye dɛ ayi ne kɔni ye kabiri bi tɛ i ye dugukolo kɔni Mali kɔnɔ anw tɛ sera maa ɲɛ sɛnɛ la hali Bakari Tugu la a non siga t'a la kana cira yɛrɛ a fɔ cogo min ka di ye Bakari ma ɲi dɛ Bakari y'i lɛki ayiwa sama fanga de t'a woro kariya mɛnɛmɛnɛ fana fanga t'o kelen wa bɛɛ n'i dansira tɛ awɔ o tuma n fana ka jugu Bakari Tugu la ye voilà ayi kɔni a bɛ mun ni mun sɛnɛ Bakari ya Bakari bɛ fɛn caman sɛnɛ dɛ a bɛ kaba sɛnɛ n b'o sɛnɛ awɔ a bɛ sɔ sɛnɛ n y'o sɛnɛ i y'o sɛnɛ yan hali ni soforokun hali ni soforokun don hali ni fɛn juru kelen don ayiwa Bakari kɔni i ni Bakari ka a ye tiga sɛnɛ n y'o sɛnɛ ɲɔ jumɛn i ma fini sɛnɛ a ɲɔ tɛ sɔn an ka yɔrɔ la fini tɛ sɛnɛ yan Bakari dun bɛ nin bɛɛ sɛnɛ o ma foro de sɔrɔ kɔlɔnkɔnɔmɔgɔw ma foro di yan n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'o tɛ sɛnɛ min yɛrɛ ka di n ye ni n y'o sɔrɔ n b'o kɛ o ye kɔlɔnkɔnɔna ye o ye malo sɛnɛ ye malo sɛnɛ kɔni ni maa min b'o ɲɛdɔn ye ni n y'o sɔrɔ o ka di n ye dɛ walahi malo sɛnɛ n'i sɔmina la i t'a dabila o o ye tiɲɛ walahi feere yɛrɛ tɛ dun dɔrɔn dun ka fa dugukolo tɛ maa janfa o n dɔgɔ i bɔra ka Bubu Sise ka babu min ta dɔgɔtɔrɔ ko sɛbɛn kɔnɔ awɔ i ka dɔn sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ hali bi seni tɛ bale ne kɔrɔkɛ Bouakar Dabo a de kuma bɛɛ a ko awɔ i ka dɔn dɔgɔkun in a daba wulila sabu min ye awɔ i ka dɔn politikimaaw awɔ i ka dɔn kɛn bɛ ka tabale gosi u yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ wulilen don a k'o de siratigɛ la n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ ABD ale Bouakar Diallo ale kɔni a y'i sinsin yɔrɔ kɛ Bamakɔ ye k'i kan bɔ min ye awɔ i ka dɔn SBM Sumelu Bube Mayiga ale taamana ka taa Gawo u y'a yɛrɛ ka dugu ye awɔ i ka dɔn a fana taara ka taa ɲɛfɔli kɛ Musa Mara ale ye Segu sɛgɛrɛ Bubu Sise a ye Muti sɛgɛrɛ a ko a bara taa n'i dun ye nin ko in da k'a lajɛ kun b'a la dɛrɛ sabu min ye awɔ i ka dɔn an bɛ don min na i ko bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye min ye awɔ i ka dɔn ninnu minnu filɛ ni an filɛ ka minnu disi tɔgɔ fɔ disibaw don maaw don minnu a ka ca Ala fɛ anw ka sɛnɛkɛlaw awɔ disons sɛnɛ in bɛ n kun fɛ sa maaw don politikimaaw anw ka politikimaaw jamana ɲɛmaa ni maa kofɔlen minnu fɔlen filɛ a ka ca Ala fɛ disiba damaw don minnu jamana ɲɛmaa n'an ma farati n'an ma fili a bɛ sɔn ka bɔ ninnu na n'a fɔ fasirikɛba y'a fɔ cogo min a ko de kama ninnu wulila ka sɛgɛrɛli k'o dabɔ o de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn Aliou Bouakar Diallo Sumelu Bube Mayiga Musa
Mara Bubu Sise Nungoni Awekado Ubeka Awekado Jamani Ubeka Larawe Nika Awekado Sinobo Fambefe Ako Mali Dona Natola Ambeka Labon Sabati Ni ala Sonama Février Kalobiti Jo Yoro San 2022 ni ala ka jey labɛnw sabatile do ina fɔ jamana famaw y'a fɔ cogo min fo n'a bɔra dɔgɔ kɔrɔsa dɛ n'o tɛ kalata a kan ka kɛ kalata min do a bi jamana ɲɛma kalata kofɔ a bi député kalata kofɔ a k'o de siratigɛ la maa minnu bɛ yen n'olu ye disɛbɛw ye minnu bɛ fɛ k'u kan bɔ ni Aweka do olu bɛ wele ko guru kaliburu olu kɔni bɛ don minɛ ko bi u bɛ ka terrain fan bɛɛ minɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ a k'o de siratigɛ la bɛɛ bɛ ka i ta kɛ i ta cogo la ani i ta fan a ko min ye Aweka dɔn an y'a ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'o ko super favori fasirikɛba de y'a fɔ dɛ a ko alu Bouakari Diallo alu Bouakari ko jɔn ala ko parti politique caman bɛ minnu y'o sɛlɛ k'u tugu a nɔfɛ a ko nin parti politique ninnu ko Aweka dɔ sibiri don kalo tile 7 tɛmɛnen Grand Hôtel u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u taalen Grand Hôtel la dɔwɛrɛ tɛ a taa ɲini alu Bouakari Diallo fɛ a k'i cɛsiri cogo sugu bɛɛ la a k'i kanbɔ sabu Aweka dɔ olu ɲɛ b'a la cogo min ko alu Bouakari Diallo olu kɔni dan b'a la k'a fɔ ko il est propre ko jɔn ye propre alu Bouakari Diallo ayiwa ko il est propre Malien fonctionnaire ninnu ka waati minnu ye nin waati ninnu kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ b'a fɔ ko propre ayi i bɛ ka a nana an blogu n'o de ye Burama yɛrɛ de y'a yɛrɛ danga ale de y'a yɛrɛ galibu kari ni ala cɛ parce que ale ko ni Mali ka dɔrɔmɛ b'ale kɔnɔ a y'o fɔ yan don bi ne ye Jarakɛ ladege o ne ye Ba Jara ladege n ko an ka taa a ka yan bila an ka taa Mali ka dɔrɔmɛ kelen la hawla ni ala cɛ hali ne tɛ se k'o fɔ ayi a ma nɔgɔn dɛ subhanalahi Mali ka dɔrɔmɛ kelen tɛ kɔnɔ sɔsafurulayi n'i y'a fɔ Fasirikɛba a k'u y'a jira k'a fɔ ko alu Bouakari Diallo k'a jɛlen don ko expérience b'a la wa min y'a ka carnet d'adresse n'u y'o kɔni fɔ an bɛ se k'o faamuya a bɛ ka o ye a dɔnbaw ye jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ kow ka ca kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen anw ka politique disiba dɔ fana bɛ yen n'u bɛ Aweka dɔ Sumelu Bube Mayiga Asuma o ɲɛmaaba premier ministre kɔrɔ don le tigre a yɛrɛ bangedugu n'o bɛ Gawo kofɔ a ye wuli ka jɔ kɛ k'i kun da yen kan o de siratigɛ la u ka conférence régionale o kun bɛ yen a taara ka t'o ɲɛbɔ wa o tɛmɛnen kɔ fana Gawo yɛrɛ fana Sumelu Bube Mayiga ka parti n'o bɛ SBM kofɔ n'o ye Asuma ye tɔnden caman bɛ yen minnu kɔni Aweka dɔn n'u bɔra parti wɛrɛ la n'olu nana suru parti in kɔnɔ o fana ɲɛnajɛw kun bɛ yen o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sumelu Bube Mayiga a ye dɔnw kɛ n'o ye ka mɔɔw sɔn ka tila tuguni donbolo a n'a ɲɔgɔnna caman Sumelu y'o minnu fana kɛ donc ala o kɔni kɛra sababu ye ni Aweka dɔ dɔgɔkun in laban in Aweka dɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ a kun bɛ Gawo an k'ale bila an ka taa hali bi min ye Aweka dɔ maa min bɛ yen ni siga t'a la n'a bɛna kɛ yɛlɛma candidat ye o fana kun y'anw ka premier ministre kɔrɔ ye n'o bɛ Musa Mara n'o b'o kofɔ Musa ale kun bɛ Aweka dɔ a taara suru ɲɔnɔ Aweka dɔ a taara yen sabu min ye institut de formation des maîtres o kɔni olu ka Aweka dɔ bɔli dɔ bɛ yen u y'o tɔgɔ da a la o siratigɛ la a kun dar'o kɛnɛ kan nka yanni o cɛ min ye Musa Mara a kun ye wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ ɲɔnɔ ni hakili b'a la o min ye accident kɛ ɲɔnɔ Aweka dɔ maa minnu tanyara a kun taara ka taa bɔ olu ye ka taa tasibila ka t'o kɛ Musa Mara Aweka dɔ ale kɔni yera Segu mara la ale fana taara ka t'i tabale gosi ka taa kunkan bɔ Segu an k'a kunjɛ ni jɔnni i bɔra ka maa min fɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise dɔgɔkun laban in kɔnɔna na Bubu Sise fana Aweka dɔ ale fana ye wuli ka jɔ kɛ Motikɛw y'a kɛ citoyen d'honneur ale taara ka t'i ta kɛ Muti n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Fasirikɛba n'o ye Bouakari Dabo ye Zénith Bale a ko n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ anw ka politique maa minnu filɛ nin ye ko ni k'i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i b'a ye k'a fɔ ko jɔn ko ala kun bɛ a la sabu nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye waati min ninnu kan ka bɔ cika min b'u bolo hakilina min bɛ yen ani miirina min bɛ yen ka t'o lase jango tɛ jamana bɛ taabolo min kan lakanabaliya min n'o ɲɔgɔn bɛ Aweka dɔ kalata ninnu yɛrɛ u bɛ kɛ wa u tɛ kɛ wa ala de ye a dɔnbaa ye Fasirikɛba ko ko an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ jamana in ye yarabi yama ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ Fasiri filɛ Bouakari Dabo Zénith Bale u ka bidon bɔli i bonya b'a la Zénith Bale ɲɛmaa foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ ninnu de caman bɔra o de y'a to ne ye n ka bɔli bɔ a ma ne yɛrɛ tun bɛna bɔ o e bɛna bɔ ka taa min e bɛ taa min an sogo kɛ munna ye e bɛ taa munna an sogo n tɛ taa n ka mɔgɔw fo k'a f'u ye n ko u ka dugawu kɛ n ye dugawu kɛlen de ye ka ban ni n ye dɛmɛbaa sɔrɔ n bɛ kɛ candidat ye mun candidat ou bien n bɛ taa Kalifabugu awɔ i bɛ taa mairie ɲini wa bon nin dugu ninnu kɔni bɛɛ ye n bɔyɔrɔ n bɛ se ka taa nin bɛɛ ou bien n bɛ taa Keɲeba Kayi Keɲeba ayiwa maliyɛn fana hakilina de yɛlɛmana koyi munna wari t'e kun
e bɛ taa k'e bɛ taa maaw fara ɲɔgɔn kan. Oh mais donc ni wari tɛ ko mɔgɔ tɛ fɛn ye. Mali la yan. Ɲɛma. O kuma o jo b'aw la. Nɔgɔ o jo b'aw la. Mali la yan. Hakilina tɛ lajɛ fo wari. Mali la yan. L'argent. Aramu. Ni maa min y'a ka 400 d'e ma n'o y'i bisi ka 1000 bɔ i kun i bɛ kasiya. Ayi ka kasiya. E m'a ɲiniya. I y'a ɲini. A banna. O de ko koyi. A banna o kuma ne bɛ taa ni min bɛ kɛ o ka kɛ n fana bɛ fɛɛrɛ ɲini. Ayi delila ka. N bɛ taa n kan bɔ. Ka to yan. Kana ti kan bɔ. I delila ka to yan. Cɛw a bɛ kɛ cogo di. Delila ka ni kan bɔ fɔlɔ. E ka a to dɔɔni. Ayiwa basi tɛ. A to dɔɔni. Ayiwa basi tɛ. Waati bɛ nalen. A tɛ nin yan n ye mɔgɔ kelen yɛrɛ sɔrɔ min ko o bɛɛ voté n ye. K'a bɛ voté ya. N ka denbaya bɛɛ voté n kɔ n ye. N b'a dɔn k'a fɔ Nura FM kɔni fana a 50%. Hali n'a bɛɛ tɛ a 50% bɛɛ voté n ye parce que n'an tɛ ɲini ka kɛ an ka cɛ dɔ bɛ yen Ala ka dukɔnɔmɔgɔw ma voté ye. Donc bɛɛ fara bi ten o a 50% bɛ bɔ ɲɛmaa mana kɛ cogo cogo bɛɛ tɛ k'i fɛ. Bɛɛ kɛr'i fɛ dɔrɔn i t'a ni si ta. I tɛ ni si ta. Aramu ni bɛɛ kɛra maa o maa fɛ i t'o ni si ta. N'o tɛ hali ni diɲɛ maa si ma voté n ye ne b'a dɔn Boubacar Traoré bɛ voté n ye. Aramu ne kɔni bɛ voté. Ayi siga t'a la a ka haramu o siga tɛ na. Ayi ne kɔni bɛ voté ye. Bisimila an ka taa. An bɛ campagne an b'a gosi. A banna. A banna. Paki yɛrɛ fana ko k'a bɛ voté n ye. A banna. Voilà Paki Jalakɔrɔji. Paki a banna. A banna. Kanubaa ka ca koyi. N bɛ voix dama dama sɔrɔ koyi. An bɛ voix dama dama kɔni sɔrɔ. Voilà. O bɛ sɔrɔ. Azalɛ Express. Jamana ɲɛmɔgɔya in de man nɔgɔ. O to yen fɔlɔ sa. Parce que o to yen fɔlɔ. N'i bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye dɔrɔn i bɛ dugu dɔ de lajɛ k'o frontière sira surun dɔn ka Mali kɛrɛfɛ dugu dɔn. I b'o frontière sira surun ɲini k'o dɔn. N'i y'o dɔn n'a korobosara dɔrɔn i bɛ taa yen. I bɛ pulɔ kutu. E ma Amadu jiginna Dakar fɛ. Kɛra sababu ye Ture la k'a bɛɛ kɛra wɔlɔfɔ ye. Ala bisimila an ka taa. I ye nin fɔ. N y'a fɔ piya. Ayiwa hali sini. Azala Express n bɛ bolo don bɛ bɔ ni ale ye. Ɲɛmaa n'i ye bolokurun kɔni cayatɔ ye jibatɔ to la. Kosɛbɛ. Dentigi o ye 2 ye. Siga t'a la. A ko an ka na an ka école ko o bunakun o sanfɛ. An ka taa. Nin waati na ni wuli ka jɔ a ma kɛ joona. Mun ye Mali école ko examen ninnu minnu kan ka kɛ san labanw na. Ko a ko a tɛ fɛ ka kɛ c'est tout c'est fini wa. Est-ce que gan mun ye fasirikɛba ye Jazata Mayiga. I balimamuso. Ale de kumalen don Azala Express o kɔnɔna la. A ko di dɛ. A ko mun ye syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali. O ko fɔra a bɛ école maître minnu bɛ cours di sa mun ye kɛnyɛrɛye kalansow la. Ko u m'u sen bɔ. Mun ye synergie senna wa. Est-ce que mun ye écoleso minnu bɛ école maître minnu bɛ cours di. Mun ye kalan kɛ mun ye kɛnyɛrɛye écoleso kunna. U y'a jira k'a fɔ mun ye vidéo dɔ kɔni o kɔnɔna la. Olu na fɛɛrɛ dabali kɛ mun ye an ka jamana faamaw. Kɛrɛnkɛrɛnla mun ye école ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo bi. U dɛmɛ walasa mun ye examen u bɛ se ka kɛ mun ye Mali kɔnɔna la cogo min na. Fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali. N'a ko fɔra a bɛ slipement a b'o o kofɔ. U kɔni y'u taabolo k'o yira dɛ. U kɔni y'a yira ja la. Jamu n'u y'a cari mun ye bɔlɔlɔ o sanfɛla o la. U ko olu labɛnnen don. Mun ye gouvernement o ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin u ma. K'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ta ni ka gouvernement k'a sɛgɛrɛ. Mun ye examen bɛ se ka kɛ cogo min na. Denmisɛnw ka ɲɔgɔn da o bɛ se ka kɛ cogo min na. O siratigɛ la sa ko mun ye syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali. U y'a yira k'a fɔ k'olu ka dayɛlɛ kɔni yɛlɛlen don. Mun ye baba gouvernement ye. Olu ka nin baara in ko dɔwɛrɛ tɛ koyi. Olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali le sigi sen kan. Malidenw an bɛ se ka lafiya cogo min na. O bɔlen kɔfɛ mun ye an ka denmisɛnw ye. An denw mun ye fo ka taa se mun ye denmisɛnninw ma. U bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na. Wa mun ye maa minnu bɛ nin waati in na ko kalanko ko a kalifalen don u ma. Mun ye kunsiyɛn mun b'u la. Kunsiyɛn a bɛ se ka ban cogo min na. Mun ye slipement ye. U y'a jira k'a fɔ ko o siratigɛ la k'olu ye wuli. A dun boyikotora dɛ. F'an ka tila ka ɲininkali k'a bɛ position min na n'o tɛ. Olu ka dayɛlɛ la gouvernement ye. Ayiwa bisimila. Olu ka dayɛlɛ la gouvernement ye. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Fasirikɛba ka fɔ la a ko hakilila jiginna k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye synergie des syndicats de l'éducation. Mun ye 15 octobre. Maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'o bɛ 15 octobre 2016 o ko fɔ. Maa minnu yɛrɛ dusu tɔɔrɔlen nin waati in na. K'u kɔni y'a jira k'a fɔ ko siga foyi t'a la olu b'u ka position o kan koyi. Wa mun ye école taasira caman bɛ minnu bɛ école kɔni sira kan. Olu batina olu n'a bɛ kɛ yɛrɛ écoleso ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu sen t'a la bi olu sen t'a la gouvernement u b'a dɛmɛ. O jo don Fadiri don o ka 39 foyi tɛ s'u ma.
fasir do fiere ho aya sama ka bo Azala Express ko na lay punya abala ndo Azala e mawbi fo ko wali mando ndo de stratégie la mbaye ka fo école ko mbisi na ka fo ko minye école so ko ka bedatugo o ya nyine ko karam go fe ko ka école so bedatugo so ma de na partir de 6h o ko ati kelena minye gouvernement ya afana communiquer bokto ko ka wuli ka joni chesuru ke mimbi se ka to away kado BT1 ani BTD bi fana ye away kado o kedundo o na fara ko luko besina ma bi se ka mumvo école ko ina bi anta nambla uti do nyefanye am se ka bi fo anya kadama BT be ka ka awo mais est-ce que ayati ka ke yoro be pour so te be mi ko ya bi de o te inde te mina do be numa te yedro ti lafiya ba jo ala de te kayi ko te nana voilà te be mini ho aka donon ibe te jo ala ajo fe na vers la bura te nana he em ngara ni ntai ku ni ntai de ala ene rak mani fo yaw e bro ko ngake dondoni ke dondoni ni ntai sani eni o Allah akibaru eni o eni ala te yasa ni masa ko ni nana diki ko adima anga musokoroba nana ko dongo do ko tebe mi ko abe ko bete kana asama ko bete ma warbo ko ale nana bete kuma bo ni te akwira tete a ngam go mi donc ne mango sama ay ni ba sama tukuri don problème mais ni ba mi ba sama de ne ba sama chugo mi fana ba sama ti aka do ki warbo bi mais ne ta sama won to ke na sama amin don fitini do ta amin don amin atilia ko ni o fana ko were sa de atilia ga verdi ngina na de ko mi ne bitu war bo ka chayo kana ke flade te dara de ena kay ala ka barka duila ami ndo ambita angata peuple l'ami du peuple awakado YT ale de kumambe akodi conseil économique social et culturel o min no sigira ambita awakado anolo be manabi sabu awnga mado be no ye awakado CSDM no be diaspora no be awakado o nyama nabo kofo diaspora CSDM o te haidara mi Sheriff haidara akmana ako awakila diaspora togola ka le sugandi ka do conseil économique social et culturel la jongo ala awakado abinyini ka ken ga boysa ko jamana yin time binyini ka ke koyi ko minni awakado wati nango yelma bido kula awakado fenworo bi ke mimbi ma kamana gwa ako conseil supérieur de la diaspora malienne ni ale kofo be CSDM ibo kofo ne CSDM kofo am ga tungaranga wala fasa ton ibo kofo ako juma do utuka anyefolike awakado mu nyina CSDM ka haklina na kamirna mi mimbi talike awakado gawi ulu conseil wala jongo ala ko ye fenye femina yo lu kamana gwa ayo lu dabali ba wa ulu ti jena bi uti jena shini akani point de presse mi na yo ke do werete conseil supérieur de la diaspora malienne no be CSDM kofo anyama ba no Mohamed Cherif Aidara ale de ni point kuna fundila wele kan nyefolike ale ka fola ako maminu be no lu taraka do conseil économique social et culturel la minye tungarange utolay diaspora tombita kuma away kan maliba kono akacha samu ganye uyere ta do diaspora be yoromi halu bi bod gumina utado dugumindu ka foko ka away ka do diaspora ka mandata ka bi oluma luka do conseil économique social et culturel la donc ala ko ye fenye femina bibe iba foko ye diaspora mine ku o da ku kandige ako ninja doyin no be habibu sila kufo ayere ka manda bana abi wati jambo ako kubana sabi doni mina ko mali tola amanga ke o mayi sabu abibu no manga ali au conseil des maliens de l'extérieur o mimbe ni awakado abibu sulayo nyamayi o yere awakado o manda o bana amena abibu yere be toy nguna abibu sanjama mbo abibu ye awakado toy ayo o nyamayi fasiri ke ba ako o de stratégie la aka deuxième mandat o bani ni sisanje akacha sa ya so o conseil des maliens de l'extérieur o nyama ya nyini min vana be ni abibu ya jira ka fo ka fuika waribo Mohamed Cherif Aidara ya jira ka fo kambe biye fanj menfe kambe yoro jume amban ko mi ni kata anjami malien de bi se ka ni nyefo chugodi e bi fe ka maminu bonno wala ka maminu la fo ka fo o conseil mimbe na be malien de l'extérieur na bo luko fo e ka do o nyama ya ko fe ka million tande boyku ko di o million tan na bi ta trésor la
ko be se ka famuya nga tita trésor la tita famwere ablale de be wa hali ni etira e ka million ta awai ka do ka fuko o te segima ko ni fenyi awai ko ni adira ka fo minya awai ka do ni ngoyi o tsika jana bi o tsika jana shini ako million be yoro ni me ko bi do nyina ka jinya ma jolina de awai ka do alaba abike c'est tout c'est fini ako aleti mashi jugala nga miye mbi o do sira fangu fo nwanyi nye mimbe anga chinye basa klichi ka se ka famuya note abibu yere be malien de l'extérieur ni ku ba buguna tike bo ka da ka bo ka bin tai abibu ba don ka fo alja iko jigajala ani baji sabu abi jamana ngona mena ne o fo ya odo alo gibi tekoy nya gibi do benje bala abibu sila ka malien de ngerena do ni clan ni fela fara nyonga ulube ku dabri malien de l'extérieur ko lu joli susu besama mais c'est pas possible wallahi amago fo c'est même malien de l'extérieur mo be minu fara bu la fasa ku deme ni ngoka olu ba de sokono de mais c'est grave parla Allah fasirga ba munye de kaytay bokeru kalama bismillah fasirga ba munye de kaytay ako ni business na be kartini na ko fo kera sababu ye ninge ka anga fonctionnaire disiba chama ni ku oposhi chama famfal ne folo ola ale be na ka fo anga police munun be no le bo jo frontière la aka ja ko olu chama fane be ku be ni business ola kabako fasirga ba ka fola o stratégie la say be na ka fo ko anga sente konna la munye jakul do fane o sigle no sinka jakul munno o ka bara benen do ko sigali oma baka fola olu ko sigali fari ninka abuluda una na ka fa ko munye kartinina e ko gela belebele oba ala koyi munye jakulu nyisa ya jate mina kala ja ko malde mun be ni watina olu da sadaka mun ko ni ko jate mun mago be munye papier ola na be kartinina o kofo ka beti jofo ma ba bi kononto ani duru subhanallah ka beti jofo ola ibe na ka fa o ma ba bi kon kala so be ni ko luka bara ninka achie wani wulika jo o make munye utikalo munno o sara kana bla octobre na o ma chaman be ku ube gengana ko sabiga munye kartindina ku utika asro munye fasirga baka fola de keita ale ayira ka foko munye jakulu munno o sigleno senga yo ayira foko munye dem se fo 1 million ubo oredo jamana en konnala wa orebe ka sobe ni ga gele chaman ni ka bo anga du ko no le ga fasirga bana koni makar ku ka bola lo somara na anya sama ka bomu la siren kona la de keita ale kalim kala tike bunya abala no siren mo bi foku wali mando minya way kado la siren kele ne baleta ade obe abdraman dukure abako fo ne yere dogoni do minya nga chorba e mba foka wali mando sanga ani wati obe way kado ba dukure ko fo minya way kado abana me dumanzana petit pari anga makorodo ani fulika ka do la siren ba sali mi no wulile do no be jamana na fulo nyamile na ko fo akwi kado ka fo dossier green tambi nimbe dambe awekado procureur o katabali kan dai wala saminya awekado adaile na da la kaba da willa sungola maye ako mali justice kambe doni mena ko bi kambu wele kiriti la mo awekado ko jo yoro sabu yorguru nembe ko so bombe tamma mena shishiti bo ako nyedo ni do be no lu ko ni damine na kaba ni do no lu damine na ako dijiba do be kabir ala lu da ma wele dun ibrahim bo akar keta ka wati min da jamana inga ala dronde adombaye ako dossier minun be no be awekado tabalika min ye procureur anti corruption ko weleledu weleli inti dowre akala je ka fe mbi daile kado ni ngobe ndogo ni je temeneke Institut national de prévention ninja kulu bayi abango ala awakambi dunu mine kado nu ya an joli susu ka nzeme beta ka be manger an yere ka an kese tout c'est fini nunu be yala la tan pesi konita ne ma famuya INPC e ka ko ide e mengo ko ingera INPC dila ka terrain fere ka klaka tasa ka klaka tasa akara ini mais c'est pas possible. Akira ini. Ka terrain ferré moins de 10 millions. Moins de 10 millions. Ka klakata à 100. Ka klakata 102 milliards et quelques. Affaire na fait 2 milliards et quelques. Yaketi. Ka jamana ta ka terrain ça moins de 10 millions. Ka chaîne do glan réseau do glan bekita soro. Ka ferré doma. Ala masambo kata kumbe ka 102 milliards et quelques. Affaire di. Aflede. Am dossier papier au fora anyo fo. Mais no papier sugu be na fora ko man no mine wala. Aya daile de. O kaba ko ide. O tisaganye. Ka fere la ka kala ka mununu kana fere jamana bla location ani jamana so minun be no fere la ina ni shiko bâtiment public ni fasiri ka ba ko ako awai ka do joro folo ko be dini dossier ma no be UNPC en 2015 fone affaire min be na e baba utige ka ko ba utige ga hali biya mi don mi ko bi ma shiti min ngoni welela ka nyini ka ni ngula tari ka fo ko ma minena adu ministre min ngumbe no ministre de développement rural na nyi shirimbe sene ko ma awati bulungono ni shirimbe ale de ma
fasiri ma tɔgɔ sɛbɛ nka bɛɛ bɛ kulu kun jamana dɔ fuga ye fasiri kaba ko a ko sabanan ko bɛ tali kɛ office di gere a gere a wari la ndɔgɔ min ye ministre min bɛ yen u n'u ka clan u n'u ka jɛɲɔgɔnw i bɛ ka waati u y'a bɛɛ kɛ hebu taama mɛnɛ y'a jɔsi ma bɔ a kɛra dɔw bɛ yen minnu bɛ k'u disi gosi awa i ka dɔn pan sɔrɔ u pankuluw b'u disi kan a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali k'u bila plori la u ye pied au mur ayi ni ala cɛ 3 jours pied au mur hayi nun tɛ se ka o kɛ a fɛn fɛn bɛ yen n'u kɔnɔ daga poyilen don a bɛɛ ka dumuni ka yɛlɛma ka na fu nun filen kɔnɔ a ɲɛma n tɛ se o kɛ kana nin fɔ sa i bɛ dutigi la fɔnɔ wa dutigi kana nin fɔ sa i fana sa sabali sa dutigi min bɛ ka ɲɛma ayi sa a bɛ taa avion i kɔnɔ ka yɛlɛma i nun kɔnɔ o de ye solution fɔlɔ ye parce que bi ne yɛrɛ ye min jateminɛ an ka mɔgɔ don a caman bɛ don kaso la ka bɔ c'est à dire a bɛ komi u ni nisɔndiya de bɛ bɔ wa uniforme kura wɛrɛ de bɛ bɔ bɛn t'a dɔn a bɛ komi ɲangini tɛ taa k'u sɛgɛrɛ quoi ɲɛma i b'a dɔn wa n'i y'a dan ne yɛrɛ ma jamana in kɔnɔna la maa mana minɛ k'a fɔ k'i ye jamana nafolo manger il faut une correction u k'a jateminɛ bien fɛn b'i bolo ko k'i fi dɔrɔn tɛ sa bien ka minɛ o yɛrɛ yɛrɛ ko ne ye dɔ bɛ ko combien de villas 17 wa combien de villas 17 20 b'a la e k'o lajɛ awɔ e kelen o tɔw bɛ mun sɔrɔ u k'a minɛ o walahi ne ni ala cɛ fɛn kelen min ka ɲi dɔrɔn pied au mur ka k'u la fɔlɔ awɔ i b'u bila de u ka